Biye tene novem kalo tile bisaba samba fla animuka o bisimila aka jamka mandika anga bi kuna fonu kono na bagrubala andab na se compétition africaine farafina walamba ni anga jekulu fla yugo bogo foloke kari temeni elen olympique ale to mega union sportif du Niger de la gendarmerie du Niger ko bisimila Stade Malien ale to meta mala golden boy de sigiri gine kawfe karido elen olympique a bogo folo la coupe kafla ale bina union sportif de la gendarmerie du Niger nyokorla la kele anifu anga jekulu flana Stade Malien ale kon ngata ma nyana bulo ko sobe kadaka ale be sansoro fla an kele gineo nyokorla la amba wala dunya kafo ko ni kumbeni ko segun o bollale no kabeni do hu natayni bamako fabala ambe do ke anga jekulu flan ni antara bulandola ci law fe no éliminatoire afro basket ci la ko fe ale baraw kumbe sena uranda ko fe no Kigali le saba baraw ko fe Mali samata sego be joro sabanana wa kure nani Nigeria ale be joro folo la ga kure woro Sudan du Sud ale be joro flana na ga kure duru Rwanda ale be joro labana ga kure saba ani benga jaruma Mali samata sege ana lere nyon soro bololo sanfɛ anga je anga lame sɔgɔma ne tɔgɔ benga jaruma ni bɛɛ bɛ wele ko Mambi ne ye équipe nationale joueur ye mais nka club actuel o ye AS Police ye donc an kɔni an nana qualification na Rwanda yan nɔ donc an content yɛrɛ do alhamdulilayi depuis an nana vraiment comme aw yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ vraiment sisan avec le coronavirus c'est pas facile donc test bɛ kɛ fan bɛɛ donc an ye test dɔ kɛ Bamako an tilala ka na test kɛ yan nɔ sisan an ka parcours la yan nɔ vraiment an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi an ka parcours ɲɛna an bolo yɛrɛ parce que an yɛrɛ jamana min y'a organiser yan nɔ n'o ye Rwanda ye donc an ye Rwanda minɛ an match fɔlɔ la an ye Rwanda ci donc mais malheureusement pour nous donc an ni Sudan sera match filanan na nka Sudan ye sebaya sɔrɔ ani Nigeria fana ye sebaya sɔrɔ an ka match sabanan na donc an bɛ se k'a fɔ ko rien n'est perdu parce que phase retour bɛna taa kɛ Bamako inchallah o bɛ k'an yɛrɛ fɛ yen nɔ février an bɛna na bɛɛ ka bɛn o ma ni Ala sɔnn'a ma walasa ka nisɔndiya ni kunnawolo di Maliyɛn bɛɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara ninnu tɛmɛnen kɔfɛ a ɲɔgɔn kunbɛ kɔsigun bɛ kɛ Bamako faba la ka bɛn ni février kalo nata ye san 2021 an bɛ dɔw kɛ an ka samata sɛgɛw ye Ala ka yankew ka san sɔrɔ yɔrɔ ye ni tun bɛ dansigi a ka bi kunnafoni na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ